Amalma wani yangma bi kibaran bambulo kala sama ode ko konani alebe mopti marala yen koni juma temene mogonani koni sara kadaka uga mobili koni yelela mugujugure kani abe fuma ko min ni ode koni exploser len ko fe koni ulu nin torala ayirala ka fo koni mogonani nun koni tumbe mobili kono mobili min koni tumbora foire do de la ni oye suguye mesigi dogokun ayirala ka fo koni manu koni tato usigin de ka boy ninga ta kona yene koni ka mobili koni yelela mugujugu inka kuna fonu munu koni sera mawlu ayira ka fo koni ko mogonani salen ko fe ko adogalen baye mo duru ye fene ko lu fene koni jogina kosobe wa ko arbi koni amadoni lubina bola wal manut na bo ko joginina kuna fonu munu sera ma arbi ni ko ina lu ayira ka fo koni ko mo munu jogina ka ayira ka fo koni ko lubina bo ko na ninga tanu ye yoro wore hospital la ni o dokotoro so wala sa wo sika furake chugo amina o temene ngwa go yama ayira la fene ka fo koni ko kuchala sira kan yen fene mo fla sara ni ko ngoni o kera kunu no ye karido yi ko ngoni soro la mi fe kuna funu munu sera ma ulu ayira ka fo koni ko mi mo fla munu yere sara ko lu ye chauffeur aleni aka paranti kelende ko chauffeur ke yere de tunye be vitesse la ko jugu ko ayira la ka fo koni ko mobili fla ni oye Africa Tour aleni bani transport ye ko lu koni tunwilla jara transport nye nga ko jara transport chauffeur ke koni ka tumbe ka ko beke chogo mina ko abesika teme nunu fla la chogo mina alebesika se unye munu koni tumbe mobili kono nulu sera ka boala lule koni ayira ka fo koni ko chauffeur ke yere tumbe fe ka teme ko jugu wakai to la koni ka ya fo ka be teme mobili kelena ko tara beni remorque wore na le srado en fe ko re konna ayira nyini chogo atumiga ayira nyini ay to la mobili koni bina wako alin turala aleni aka paranti kelen wore kuna funu munu sera ma jogini ko la uli ayira ka fo koni ko mo chama koni jogina ko adogalen baye mo tan ni ko ina ni kuna funu ne tumambolo kala sama bi ani ciya ko klo majola